mɔgɔ dɔ bɛ bagaw ladege k'u bɛ denmisɛnninw bagabaga u bɛ yɛlɛ ka u bɛ don a kɔnɔ wa min ye baga ladege an ye hadisa minnu fɔ ka fɛn ɲɛnamaw ladege u ka kan na ni bagaw ye haramu ye hadamaden k'a fɔ i bɛ ba ladege i bɛ wulu ladege i bɛ fali ladege n'i ka kan ye o ye haramu ye silamɛya sariya la an ye hadisa minnu fɔ hadisa caman de bɛ yen ni ciden hadamaden ka baga ladege ni ciden b'a lagosili fɔ hari don dɔ la tahiya la ni dɔw bɛ salamu bila tahiya kɔfɛ u b'u bolo filite u b'a filite a ko mun na n b'aw ye ni a bɛ salamu bila a bɛ bɔ sali la a b'a bolow fili komi tilemafɛla so n'a b'a a kun fili cogo min wala wala misali ni ciden b'a fɔ ka caya bagaw na lagosili de don ani ayaw la wala ka fɛn ɲɛnamaw ladege u bɛ ka bagaw kan ladege o ye haramu ye silamɛya sariya la o tɛ bɛn o min ye k'i to ka yɛlɛ ka kan ciden ko bɛ hadamaden dusukun diya de mɔgɔ k'i yɛrɛ kɔrɔ o tɛ adabu o tɛ jogo ɲuman ye yɛlɛ ka wagati bɛɛ a bɛ kɛ sababu ka hadamaden dusukun diya de ciden ka yɛlɛ dan bɛ ye de n'a ye yɛlɛ misɛnninw kɛ ɲɛw bɔra fo u ye a ka ta ka juru ye u b'a fɔ ciden yɛlɛla hatta badati na wajijahu donc o ye de ne a mun yɛrɛ ka yɛlɛ misɛnnin kɛ fo ɲɛw bɔra mais min ye k'i yɛlɛ ka fo i bɛ i da i tɔn kan o bɛ hadamaden bolo o bɛ dusukun jali de yira o bɛ adabubaliya ni jogo juguya ni jogo lankoloya de yira o ko ni mɔgɔ min ni e b'a fɛ ka sarakati bɔ i bangebaga fila ye e bɛ se ka sarakati kelen bɔ ka ŋaniya baraji ka se u bɛɛ ma awɔ mais sarakati in kana kɛ k'a kɛrɛkɛrɛya don dɔ de kama tile 3 tile 7 tile 40 san yɛlɛma a kana dilo olu de la mais n yɛrɛ ye se sɔrɔ n ye yiriwali sɔrɔ n ye sarakati bɔ n dusukun kɔnɔ n b'a di fantanw ma ka ŋaniya a baraji ka se n ka sun ma fula dɔw 3 dɔw n'i y'a ŋaniya su hakɛ ala b'a se u ma a kelen ni min ka kan ala b'o d'a ma ko docteur y'a yira k'a fɔ ko bana bɛ cɛ ni cɛ de la waati sera ale ma kɔnɔ bɛ funu walima a bɛ dimi bila la wa ale bɛ min lahala n'a y'a fɔ cɛ ko cɛ b'a yɛrɛ furakɛ cɛ tɛ sɔn bon n'a continuera nin cogo la ale bɛ se k'i yɛrɛ jɔ cɛ la bon ko toujours muso min a ka ɲininkali nana ko bana bɛ ale la bon ko n'ale ni cɛ jɛra ale kɔnɔ bɛ funu a bɛ bana ko dɔgɔtɔrɔw ko bana bɛ cɛ de la ka furakɛ bon nin ko sugu an ye ale de ka kuma mɛn ko yala ale bɛ se k'a yɛrɛ kumantiya k'ale yɛrɛ ba cɛ bolo wa an tɛ se k'o de ka kiiri tigɛ furu ɲɔgɔnma fila furu ko ye ko de a ka don a ka ko ka ca donc an ma cɛ ka kuma mɛn e ka kuma de filɛ nin ye ni ɲuman ye min ye e ka walijuw bɛ yen cɛ ka mɔgɔw bɛ yen a ye sigi a ka nin kuma fɔ donc n'a y'a sɔrɔ ko minnu sabatilen bɛ yen ni hakilima minnu bɛ e ka walijuw la hakilima minnu bɛ cɛ ka mɔgɔw la u bɛ kuma kɛ nin da a bɛ bila sen min kan a b'a bila o sen kan alaikum salam fini mi ko ɲininkali min bɛ nin bolo ko e bɛ fini feere mais fini dɔ bɛ e bolo o ka ɲi o ka di mɔgɔw ye ni mɔgɔw nana dɔrɔn b'o sa mais fini suguya dɔ b'i bolo o man di mɔgɔw ye mais ni min nana fini ɲuman in sa e b'a fɔ nin fini sarati i b'a ni nin fini min filɛ nin ye n'a man di mɔgɔw ye kosɛbɛ i b'a ni o dɔ de sa ɲɔgɔn fɛ ko o bɛ cogo di Ibn Usaymeen rahimahullah ɲininkara nin na ko baasi tɛ nin na a ko parce que i y'a yira mɔgɔ min na a b'a ka suwa de la
na kada ye ana fini sa eko ateta min ko na no sa ube na abafo ne makol be ninda na kelente fere ne tasa ako parce que tigi ba ka so de la ba shite ninna minan dobe e bolo minan be marase ni mugo min nana osa ni mina kelente fere de ni ba saiba ni ninde sa nyogon fe ako ba shite ninna bo kila de ba ka so la sisa na bu fula besa na ko ne makote doina na beta bo ko mogo duwawu kofe ka fo bi jahin nabi mana ni ciden ka horomai o be bi barakati nabi ni ciden ka barkai duwawu kofe o ye shirku be munye o ye shirku li asghar fulanka fu ya fitini de do ciden yere ye balili kala do na ciden ma ko ma salla wasita akwa jaletani lillahi nidda qul ma salla faqat do nana ko ni ala ni sonna ni ala ni jenana ko kanin faralaka ebe ni ne farala de kawa kanin faralaka ni ala jenana ko ni ala jenana hadisa do la ko ni kenya afoli ko ka fo ma sallahu summa shita ika summa ndo ni nyogonje ikana ale chide ni ala ke category kelenya ikano ke mo dondo la fana do ko sebo ma qumu bina nastaqisu bi rasulillah koy wuli an ka dama kasini alaka cidenye kan dama kasi alala ni alaka ciden ka horomana ciden ko innahu la yastaqasu bi inna ma yastaqasu billahi ako dama kasi tikeni ne de dama kasi be keni alade wala kana fo bi jahi nabi bi barakati nabi daraja be ciden na horoma be ciden na barika be ciden ma me ciden ka barika na daraja e munye katuwa ko ayinya amare ni minye ka ke iko ke aki bali minna ko to e ciren ka barka yininde anka aka barka nyini yininde wama atakum rasulu faqujuhu wama nahakum an fantahu ciren ka barka nyini yininde me minye bi jahi nabi bi jahi mustafa bi barakati nabi ciden yere de pa yere kanyana mo yakuna yambali nonuna ubedo fulanka fo ya fitinu de la ni men fo ko ne wakati labawuna Saudia konu munumba ke kake mugo chama nka binye nyesilembe Saudia ma ku lagosi bu ka fama lagosi do yere ba fo yere ko anyini ku lagosi la na yere kono lagosi kacha mugo bolo kata Saudia jamana na ambe konna jaju man fo o ambe konna jami fo nye Saudia ka konya ka lagosi o madda minabi o yata depi wuri gati gunnan folika kuma lam yati rajulu qattu bi misli ma jita bihi illa udiya tuma mi cide ne jibrila ya sirana unana wuri gati gunnan folima ako mbana ta don me ka mugo bi laboya akan ne suru kamalen kuro nimbi deme ciden ko ne ka mugo bi laboya ako ini min ba fe kana ika mugoma maka kauma mugo shine anyogona mana abada mugoma foyi kode tauhidi ibe kode ewa okoni ya kelende fule tauhid ewa saudiya ka mugo shima mugo be tauhidi ewa saudiya koneya ka juguya ka lagoshi abbe tauhidi jugu tauhidi jugu de be saudiya lagoshi dina jugu ibn Mbaji yo fa ka kuma kono ako ada'u li dawlati saudiya ada'u lil haqqi wa ada'u tauhid ako mugo be saudiya jugu ya ka saudiya koneya ako cinya jugu de do tauhidi jugu de do akama jum fata wala jiju folo kuma dola ako saudiya jamana
ako depuis quruni mufaddala bora la jamakulu saba in bora ye quruni mufaddala bora ye ako mogo sima joni tawhidi dawa ni salafiya dawa ye komi saudiya ɲɔgɔnna san kɛmɛ ni ko saudiya ye jɔli min kɛ ni salafiya dawa ni tawhidi dawa ye jamana sima jɔna ye komi saudiya tawhidi bɔyɔrɔ de do salafiya bɔyɔrɔ de do sunna sinsiyɔrɔ n'a bɔyɔrɔ de do awa o kuma laban a ko ada'u li dawlati saudiya ada'u li dini a ko saudiya jugu dina jugu de do a ko saudiya de kawusa diɲɛ jamana bɛɛ ye tawhidi la ni salafiya dawa la saudiya kawusa diɲɛ jamana bɛɛ ye jugu minnu bɛ saudiya la dina jugu de do awa n balimaw k'a fɔ ka jɛya mɔgɔ o mɔgɔ bɛ saudiya contrôle de la n'i b'u lagosi anw m'a fɔ nagasi tɛ ye dɛ nagasi bɛɛ depuis ciden yɛrɛ tile la hadduw ni hududu ni sariyaw nana mun kama u nana junubutaw de kama u nana dolominaw de kama jɛnɛyakɛla ka haddu tɛ kuranna kɔnɔ ala y'a kɛ a kɔnɔ mun na jɛnɛya tun bɛ kɛ dolomina ka hadduw tɛ wa silamɛya sariya kɔnɔ jɔnw ka haddu tɛ silamɛya sariya kɔnɔ ciden yɛrɛ tile la a ma jɛnɛya haddu bɔ mɔgɔw la a ma dolomi haddu bɔ mɔgɔw la a ma mɔgɔ faga haddu bɔ mɔgɔw la haddu nana mun kama jamana si tɛ se ka kɛ ko a bɛ nettoyer ko ala sɔsɔ t'a la nagasiw bɛ yen dɛ mais nagasiw alhamdulillah u ka dɔɔnikɛbaga minnu bɛ yen olu bɛ anw ni dɔɔni cɛ u b'a ni limaniya cɛ u b'a ni alaɲɛsiranya cɛ u b'a kɛ k'u dila duguma u b'u seko la ye dɛ nagasi bɛ anw ɲɛ bɛ ala sɔsɔ ala a bɛ ala sɔsɔ ala sɔsɔ mais baara de bɛ yen duguma olu b'a fɛ ka u b'a kɛ k'a bɛɛ dila duguma u seko hakɛ la u ma kunnen tɛ dɛ mais u tɛ kɛ komi aw ɲɔgɔnna dɛ a bɛ min kɔnɔ a tɛ sunna kɔnɔ a tɛ sariya kɔnɔ jamana wɛrɛw bɛ yen saudiya kelen de bɛ diɲɛ kɔnɔ wa jamanaw bɛ yen ala sɔsɔbaw ni junububaw bɛ yen halakilikow bɛ yen an tɛ foyi mɛn o jamanaw kan ni tanuni tɛ mais lagosili bɛ ta ka saudiya de sɛgɛrɛ kelen de bɛ diɲɛ kɔnɔ u bɛ jamana minnu tanu balo minnu b'o jamanaw kɔnɔ halakiliko minnu b'o jamana kɔnɔ junubu minnu b'o jamana kɔnɔ jɔn b'a dan dɔn ni ala tɛ mais u b'a kɛ ka wulu tanu saudiya bɛ lagosi awa ni silamɛya n balimaw a daminɛna saudiya de a bɛ laban saudiya de mumini ɲuman bɛɛ bɛ boli ka taa saudiya de ka boli diɲɛ ka fitinaw ɲɛ ka boli ka taa saudiya diɲɛ laban ka diinɛ bɛ tanga cogo min ciden ko sallallahu alaihi wasallam inna al-imana la ya'jiru ila al-madinati kama tajiru al-hayyatu la juhuriha akun liman yabbe sagi kata madina de komi ni sa ye fenya be sira fem min na be bole ka sagi kata ka do ka dinga kono cogomi diya lamal liman yabbe sagi bole ka sagi kata madina de hadisa wurela bukhari kono ciden ko bada inna al-islam bada khariba wa sayaudu khariba kama bada wa huwa ya'jiru bayna al-masjidayn kama tajiru al-hayyatu fi juhuriha ciden ko silamiya damina na tunwarankiya de la jari shine kaci jahiliya de tumbe makka ciden cile muhammadun limana naye tunwarankiya de tundo kadde be baga kaddogo kajuku kaca ako silamiya damina na o cogo de la awa ko silamiya be laba o cogo de la kuma damina na cogo mi awa ako ni silamiya ko abe fara ɲɔgɔn kan misiri fula ni ɲɔgɔn cɛ makka misiri haramu ani madina misiri ako silamiya be fara ɲɔgɔn kan ka sagi ka taa ni silamiya ni misiri fula de ma komi ni sa ye fɛn ye n'a sira n'a ye ni a bɛ boli ka don a ka dingɛ kɔnɔ cogo min donc saudiya jamana diina tɛ bɔ yen fo ka taa ala ka fiɲɛ duman nata ka muminu bɛ nin minɛ silamiya tɛ bɔ makka hakili sigilen b'o kan ciden ko la hijrata ba'da al-fatih a ko makka da yɛlɛn kɔfɛ k'a kɛ silama dugu ye makka tɛ kɛ kafiri dugu ye tuguni ni mɔgɔ bɛ hijira kɛ ka bɔ makka k'u bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ o tɛ kɛ
silamiya damina na makara be laban makare ni mɔgɔ min y'i yɛrɛ nɛgɛ ou bien ye jamana wɛrɛ nɛgɛ ka tanu ngalon ka tanu fuka ko i b'a fasamantiya saudiya kan hasiriya de y'i bila a la diina juguya de y'i bila a la sunna juguya de y'i bila a la salafiya taabolo min b'o juguya de y'i bila a la diɲɛ jamana ci t'o sɔrɔ fɔlɔ i y'a tanu fu hasiriya ni juguya ni diina kɔniya ni tawhidi kɔniya o de b'u bila a la donc an bɛ min fɔ o y'o de mumini ɲuman bɛ kan ka saudiya defa de jamana kelen min bɛ diɲɛ kɔnɔ silamiya la ciden ka diina taamansew n'a ka hadisaw baara la an'u dɔɔni la ka baara kɛ n'u ye n'an b'an bolo ɲɛsin a ma haramu fila de saudiya jamana in de don jamana kelen min b'an bolo n'an b'an bolo kɔni ɲɛsin a ma ciden ka tawhidi la sunna la salafiya la saudiya de don mumini ɲuman bɛɛ sunnamɔgɔ ɲuman bɛɛ bɛɛ kan ka saudiya defa de an ka duwawu de k'u ye nagasi minnu b'a kɛ ka kɛw ye ka sɔrɔ ye ala k'u wuli an kan ka o de duwawu kɛ mais mɔgɔ man tɛ lagosi mɔgɔ o mɔgɔ b'u lagosi hasidi sunna juguya sunna jugu diina jugu tiɲɛ jugu tawhidi jugu olu de bɛ saudiya lagosi sinon diɲɛ n'u bɛ nin bɛ dolo bɛ u ye dolo bɛ sisan dɔnkili bɛ sisan balon bɛ ta yen silamiya sariya kiiri bɛ tigɛ ye a y'o fɔ kɛ a k'o kɛ a ka jamanaw kɔnɔ kɛ da tɛ maga o la o saudiya jamana in ye jɔyɔrɔ min kɛ ni silamiya la jamana jumɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ ko a den ma ta kala saudiya nin jamiya ninnu na k'i kala fu k'i di fa ma k'i di ba ma o jamana jumɛn bɛ n'i ma kala ye jamana jumɛn bɛ ni saudiya kalanden jamiyaw ka kalanden tɛ min barika ye n'a bɛ kutubaw kala a b'a ka dawa la ye Sheikh Albani ye nin de fɔ a ko diɲɛ don kɛ a ko mun y'anw bila nin jamana la dɛ jamana kelen min kalimatu shahadan a sɛbɛnnen b'olu kelen pewu de ka darapo la kalima min ni ciden ko ni mɔgɔ min y'a fɔ i bɔtɔ diɲɛ kɔnɔ i satɔ i bɛ don arijanna kɔnɔ la ilaha illallah Muhammad Rasulullah ko a tɛ darapo si la saudiya ka jamana ka darapo tɛ a ko min b'aw bila ninnu na de jamana kelen min bɛ diɲɛ kɔnɔ kalimatu shahada b'a ka darapo la olu de don awa ko saudiya ka kuma dɔ la ko saudiya ka population simple a k'u bɛ akida dɔ bɛ tawhidi dɔ ka tɛmɛ dugutigi caman kan population dɔrɔn donc an bɛ min fɔ hadamadenw ka sabali mɔgɔ i yɛrɛ bɛ min na i yɛrɛ makara fɔlɔ e ka du yɛrɛ ma jɔ fɔlɔ e ka denbaya min i bɛ ɲininka la i ka du min n'i bɛ ɲininka la i ka denw min ni ala b'u ɲininka olu la i ma se ka olu bila fɔlɔ saudiya i tɛ ɲininka o la mun b'i bila olu la kabako tɛ nin ɲɛ Albani ye nin fɔ kuma dɔ senfɛ a ko kabako bɛ mɔgɔ ka kibaruya la mɔgɔ min a ma se ka a yɛrɛ ka du dila a ma se ka a musow dila a ma se ka denw dila a bɛ ɲininka ninnu na lahara a ko ale bɛ taa faamaw dila a ko kabako b'o tigi ka kibaruya la e ka do yɛrɛ ma dila fɔlɔ ala b'i ɲininka i ka do la kiyama a b'i ɲininka i ka musow la kiyama a b'i ɲininka i ka denw na kiyama e ma se k'olu ɲɛnabɔ fɔlɔ e bɛ taa saudiya ka kɔ fɔ k'u lagosi i tɛ ɲininka minnu na lahara yɛrɛ ala kan kisi ala kan tanga ala ka diina faamu d'a ma ka sunna kanu dan dusukun na a bɛɛ ye sunna kɔniya de ye dɛ u bɛ jamana minnu tanu a y'o jamanaw lajɛ kojugu belebelebaw b'o jamanaw kɔnɔ o tɛ saudiya kɔnɔ mais olu b'u tanu olu kan ko nanjiya de wa diina dɛmɛni de wa u b'u yɛrɛ kɛ komi olu bɛ kɛlɛya diina de n'i y'a ye an bɛ fɛn fɔ saudiya ye ale de b'an bolo jamana kelen na minɛ silamɛ jamana la a bɛ nin fɔ de pour ka kɛ e ka hakili sunya de ni hasiriya tɛ e bɛ min tanu saudiya kan kojugu minnu ni balawu minnu bɛ yen o bɛ saudiya wa ala ka hakili ɲuman d'a ma dɔrɔn ala kan kisi ala kan tanga banakɔta y'i sɔrɔ i yɛrɛ sɛnɛ ni fara ye o kɔfɛ i taara dugu kɔnɔna na bon e kɔni e ye seliji ta yɔrɔ la i ma sɔn k'i yɛrɛ sɛnɛ ni ji tigɛli sen na o i ti to seli kɔnɔna la i hakili jiginna la ko nin sɔrɔ ne na se ka ko ni mɔgɔ min e taara kungo kɔnɔna la i ye banakɔta kɛ ji t'i bolo i y'i yɛrɛ sara ni kabakuruw de faraw de o e n'ale dugu kɔnɔ i hakili bɔra i ma ji ka k'i yɛrɛ kɔ i ye saliji tɔ kan i salira o bɛ cogo di foyi t'i kan bari dɔɔnikɛbaw kɔ hali n'i taara banakɔta yɔrɔ yɛrɛ la
iye sobe ke hari nini yere senani parawu ni feunye ni nana ka salli jita i sallira ka salli ka kene ni yinana yi nana ka salli jita i sallira i ka salli ka kene parce que ni mugo yinana ka salli ni sobe salli ka kene fenti ka salli la bo janko yi yere senani parawu ye ciden yere tirela ka koro mugo tumbu yere senani kalawu ni parawu de ji tunte ji faraka odi ato ko tuma mi aya jigina ko ala ko qur'ana kono ko ba dunkewuma ko ala be usene yalendo ala be mugo sene yalende fe ko ciden ko ba dunkewu ala ya aw tanu ni seneya ya aw be munke o ko ni aw nye kala ke kanyere seneya anta tola mbe ji ke kanyere seneya donc o ya soro ka koro kala doron ni faraw doron do bi yere senani ode i yere senani kala minye i yere senani fara minye ni nana ye saliji taka hari ni nyinante ni yutugu ye saliji taka i sallira na ye foyti ka salila ka sallika kene o ko ni kafiri ya bolo do ji kono e ka salji tala kafiri bolo done ji kono be ji la sobella foni e sobe ya tegela de nima innamal musrikina najasu najasatul manawiyya ni ala ko mushriku sobile ndo ba fo najasatul manawiyya mana ka aqida anu ka dusukun anu be dina minna o de sobile ndo me fari kolointe e ma ye kafiri muso nasara muso yahuda muso e ba furu i farina be fara fari be maga nyonna donc ni mushriki ni ala ko sobilendo alla nyirite ko bolo nyinde a far ko sobilendo ko te wala najasu min fulene mana wiya de do donc ni kafir ya bolo do ji kono ni e ma sobe ya a bolo la na ya aka bolo ni sobe indo ji kono ka ji nyelema bashi tala ikasal ji tala ji sobilente ni nyenyen kaliminke ko e balima abe banala ete do aka chinyela e ka foye ko karasa na folo chama be ni na folo chama imbi bolo ima fende awma washa kanke neye ika fendo dima de ne man kan na folo la ika fendo dima ika na folo lo be chogodi bon na ya sori balima surumendo enya tumbe bara nyogonya de la uye bara ukaye bara muno saratina ache ni afatura fana ete do aka chinyela ewa cheta bago fana tese ka fo nun tumbe bara ka bolo anka ka hake dama ni yere sirani onye abe daga ye ka fo ye ko aka washakiye itaye minye na folo la ka di masana kasa basite nina ikan ninke bo ninte fo ite ena che anyoma ika to delili manya jirin ko hada madin kana delili ke ko fenda mado nu o fenda mado toila ika kariya ka to na yere mimbo ayere makakiya fule na ma minke ika to de kanyi katime e ka deli ni ika hakke dilolen tala ika foita no fe ika to o de kanyi fo don ko ni ya do mugo mindo nin ko sugu ni ne ya deli ka fendo nyina ka binne sonjano e donc luna nyona ibe se ka fo karasa ewa ikan na fulo ne be se ka sa enye de ibe se ka sa nenye ibe min din ne man benne yoro mi soro ikan na fulo la ite fendo fo ne wala ni yire yaro nin kada ni be diaye ona nyona basitala ni ahaju be e fanala ni nyen kal fulo jabuye fulana ko ni chrétien nana e ma ko ale beta igilisi dila ko beta igilisi brebele ba do jow minawun de e bolo yala be daga kan minawun fera ma kata igilishi njo walla kani kan minawun fera ma nin kanka na yire nana ka fuye i kan minawun fera ma beta igiliji de jonai kana u fera ma wala taawanu alal ismi wal udwan akana nyogon de me jurbuni yadala atebbe igiliji ka jogiliji ala soso yoro yeni mushriki yoro de ala soso yoro de ne ka kafira ni alay ka mushrika keni alay o yoro de ye igilijiye
mogo kana mogo dema o joli la hari kani ka minan ferama ni yɛrɛ y'a dɔ tɛ سبحانك اللهم ربنا بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك mɔgɔw dɔ bɛ bagaw ladege k'u bɛ denmisɛnninw bagabaga u bɛ yɛlɛ kaka u bɛɛ bɛ don a kɔnɔ wa min ye baga ladege an ye hadisa minnu fɔ ka fɛn ɲɛnamaw ladege u ka kan na ni bagaw ye haramu ye hadamaden k'a fɔ i bɛ ba ladege u bɛ i bɛ wulu ladege u bɛ i bɛ fali ladege n'i ka kan ye o ye haramu ye silamɛya sariya la an ye hadisa minnu fɔ hadisa caman de bɛ ni ciden hadamaden ka baga ladege ni ciden b'a lagosili fɔ hari don dɔ la tahiya la ni dɔw bɛ salamu bila tahiya kɔfɛ u b'u bolo fili ten u b'a fili ten a ko mun na n b'aw ye ni a bɛ salamu bila a bɛ bɔ sali la a b'a bolow fili fili komi tilemafɛla so n'a b'a a kun fili fili cogo min voilà wala misali ni ciden b'a fɔ ka caya bagaw na lagosili de don ani ayaw la wala ka fɛn ɲɛnamaw ladege u bɛ ka bagaw kan ladege o ye haramu ye silamɛya sariya la o tɛ bɛn o min ye k'i to ka yɛlɛ ka ciden ko bɛ hadamaden dusukun ja de mɔgɔ k'i yɛrɛ kɔrɔ o tɛ adabu o tɛ jogo ɲuman ye yɛlɛ ka wagati bɛɛ a bɛ kɛ sababu ka hadamaden dusukun ja de ciden ka yɛlɛ dan bɛ ye de n'a ye yɛlɛ misɛnninw kɛ ɲinw bɔra fo u ye a ka ta ka juru ye u b'a fɔ ciden yɛlɛla hatta badati na wajijahu donc o ye de ne a mun yɛrɛ ka yɛlɛ misɛnnin kɛ fo ɲinw bɔra mais min ye k'i yɛlɛ ka fo i bɛ da i tɔn kan o bɛ hadamaden bolo o bɛ dusukun jali de yira o bɛ adabubaliya ni jogo juguya ni jogo lankoloya de yira o ko ni mɔgɔ min ni e b'a fɛ ka sarakati bɔ i bangebaga fila ye e bɛ se ka sarakati kelen bɔ ka ŋaniya baraji ka se u bɛɛ ma awɔ mais sarakati in kana kɛ k'a kɛrɛkɛrɛya don dɔ de kama tile 3 tile 7 tile 40 san yɛlɛma a kana dilo olu de la mais n yɛrɛ ye se sɔrɔ n ye yiriwali sɔrɔ n ye sarakati bɔ n dusukun kɔnɔ n b'a di fantanw ma ka ŋaniya a baraji ka se n ka sun ma fula dɔw 3 dɔw n'i y'a ŋaniya su hakɛ ala b'a se u ma a kelen kelen ni min ka kan ala b'o d'a ma ko docteur y'a yira k'a fɔ ko bana bɛ cɛ la ni cɛ de la waati sera ale ma kɔnɔ bɛ funu walima a bɛ dimi bila la wa ale bɛ ni lahala n'a y'a fɔ cɛ ko cɛ b'a yɛrɛ furakɛ cɛ tɛ sɔn bon n'a kɔntira nin cogo la ale bɛ se k'i yɛrɛ jɔ cɛ la bon ko toujours muso min a ka ɲininkali nana ko bana bɛ ale la bon ko n'ale ni cɛ jɛra ale kɔnɔ bɛ funu a bɛ bana ko dɔgɔtɔrɔw ko bana bɛ cɛ de la ka furakɛ bon nin ko sugu an ye ale de ka kuma mɛn ko yala ale bɛ se k'a yɛrɛ kumantiya k'ale yɛrɛ ba cɛ bolo wa an tɛ se k'o de ka kiiri tigɛ furu ɲɔgɔnma fila furu ko ye ko de a ka don a ka ko ka ca donc an ma cɛ ka kuma mɛn e ka kuma de filɛ nin ye ni ɲuman ye min ye e ka walijuw bɛ yen cɛ ka mɔgɔw bɛ yen a ye sigi a ka nin kuma fɔ donc n'a y'a sɔrɔ ko minnu sabatilen bɛ yen ni hakilima minnu bɛ e ka walijuw la hakilima minnu bɛ cɛ ka mɔgɔw la u bɛ kuma kɛ nin da a bɛ bila sen min kan a b'a bila o sen kan alaikum salam fini mi ko ɲininkali min bɛ nin bolo ko e bɛ fini feere mais fini dɔ bɛ e bolo o ka ɲi o ka di mɔgɔw ye ni mɔgɔw nana dɔrɔn u b'o san mais fini suguya dɔ b'i bolo o man di mɔgɔw ye
mais ni min nana fini ɲuman in sa e b'a fɔ nin fini sarati i b'a ni nin fini min filɛ nin ye n'a man di mɔgɔw ye kosɛbɛ i b'a ni o dɔ de san ɲɔgɔn fɛ ko o bɛ cogo di Ibn Usaymeen rahimahullah ɲininkara nin na ko baasi tɛ nin na a ko parce que i y'a yira mɔgɔ min na a b'a kasuwa de la n'a ka d'a ye ana fini in sa e ko a tɛ taa min kɔ n'a n'o sa ou bien a b'a fɔ ne mako bɛ nin de n'a kelen tɛ feere ne t'a sa a ko parce que a tigi b'a kasuwa de la baasi tɛ nin na minɛn dɔ bɛ e bolo minɛn in bɛ marché ni mɔgɔ min nana o sa ni minɛn kelen tɛ feere dɛ n'i b'a sa i b'a ni nin de sa ɲɔgɔn fɛ a ko baasi tɛ nin na bon client de b'a kasuwa la sisan n'a b'u fila bɛɛ sa a b'u fila bɛɛ sa n'a ko ne mako tɛ dɔ in na n'a bɛ ta a bɛ ta bon ko mɔgɔ duwawu kɔfɛ i k'a fɔ bi jahi nabi maana ni ciden ka hɔrɔma ye o bɛ bi barakati nabi ni ciden ka barika ye duwawu kɔfɛ o ye siriku bɛ ye mun ye o ye siriku le asgar fulankafoya fitini de don ciden yɛrɛ ye balili k'a la dɔw nana ciden ma ko masha Allah wasita a ko a jaalitani lillahi nidda qul masha Allah faqat dɔw nana ko ni ala ni sɔnna ni ala ni jɛnana ko kanin fara ala kan e bɛ ne fara ala de kan wa kanin fara ala kan ni ala jɛnana ye ko ni ala jɛnana ye hadisa dɔ la ko ni tɛ ɲa a fɔli ko i k'a fɔ masha Allah summa shita i ka summa in don ni ɲɔgɔn cɛ i kana ale ciden ni ala kɛ kategori kelen ye i kan'o kɛ o don dɔ la fana dɔw ko sɛbaw ma qumu bina nastaqisu bi rasulillah ko ye wuli an ka dama kasi ni ala ka ciden ye kan dama kasi ala la ni ala ka ciden ka hɔrɔma na ciden ko innahu la yastaqasu bi innama yastaqasu billahi a ko dama kasi tɛ kɛ ni ne ye dɛ dama kasi bɛ kɛ ni ala de wala kana fɔ bi jahi nabi bi barakati nabi daraja bɛ ciden na hɔrɔma bɛ ciden na barika bɛ ciden ma mais ciden ka barika na daraja ye mun ye ka tugu a ko a yi ɲamɛrɛ ni min ye i k'a kɛ i k'o kɛ a k'i bali min na i k'o to ye ciden ka barika ye nin de an kan a ka barika ɲini ye nin de o ma atakum rasulu fakujuhu o ma nahakum anhu fantahu ciden ka barika ɲini ye nin de mais min ye bi jahi nabi bi jahi mustafa bi barakati nabi ciden yɛrɛ depa yɛrɛ ka ɲanamaya kɔnɔ a y'an bali ninnu na u bɛ don fulankafoya fitiniw de la